Akateli, Achekai, Anokai. Ibe om nanani ere, wa ibe om nanani anluye. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda, andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé, ukasi manko, c'est de la qualité. Anti paratelima, chenyuma, songo damatemedia, anti paratelima, telima, wadaka di tro. Sojo la la fiera, pendirike la fiera. Ibe om nanani here, mali ho severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo damatemedia do, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala, abika so nuguya. Songo damatemedia. Bara no kanyi, ibi om bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara no hanyi. Ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om, ibi om. walasa ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya lasegin ma kɛnɛya bunakun ka Mali furanjɛla faga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye baarabolo dayɛlɛ mun na kɛ sababu ye ka CSRF olu yɛlɛma ka kɛ hôpitaux de district ye mun bɔra o ko la an da bɛna se o ma ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Ka tali kɛ kunnafoni disiraw warali la bɔlɔlɔ sira fɛ maa mun bɛ sɛbɛnni kɛ gafew kɔnɔna na ni o ye journaux ye ko olu ka sɔrɔ kow bɛ cogo di nin waati na o jaabi a bɛna o sɔrɔ Isa Sise ale yɔrɔ ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye novembre kalo tile 10 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na bi ntɛnɛn novembre kalo tile 10 san 2025 Mali furanjɛla faga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye baarabolo dayɛlɛ mun na kɛ sababu ye ka CSRF olu yɛlɛma ka kɛ hôpitaux districts ye ani ka dɔgɔtɔrɔso 15 o jɔ faso Mali kɔnɔna na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin hakilina ninnu tara yaasa ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o lasegin a ma kɛnɛya bunakun kan. Anw ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Walasa ka Mali ka yɛrɛya sinsin kɛnɛya bunakun kan ale ni kɛnɛya lasigiba ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenw olu lawaleya Mali furanjɛla faga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye projet kura dɔ kurumukari baaraw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye. Projet in bɛ tali kɛ sigida labitanisow ka olu yɛlɛma ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kumabaw ye. Le décembre tɛmɛlen santé ye états généraux kɛ. États généraux la recommandation caman b'a la. Ma recommandation la kumaba dɔ kun ye min ye k'an k'an jija an ka furakɛli kɛyɔrɔ an k'u ɲɛ ani an k'a kɛ maliden bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka yamaruya dɔ ye. Donc bi ne ni kulumakari la baara in bɛ taa bolo saba de fɛ. Bolo fɔlɔ o ye centre de santé de référence minnu bɛ yen nɔ olu bɛ yɛlɛma ka kɛ hôpitaux de district ye. O y'a ye Bamakɔ arrondissement 6 b'o la. Filanan kura bɛna jɔ yɔrɔ dɔw la hôpitaux de district Bila b'o la Kangaba b'o la. Laban o ye yɔrɔ mun kɛra région ye sisan hôpital régional bɛna jɔ olu kelen-kelenna caman na. Nin baara ninnu dabɔra de ka se ka jamanaden kɔni ka lafiyada di a ma kɛnɛya ale sira kan. Ɲɔrɔn b'a la Kucala b'a la San b'a la Kulukoro b'a la. Donc o baara in bɛɛ hôpital régionaux ninnu olu délai ye san 2 ye mais CSRF ninnu hôpitaux de district olu ye san 1. Donc an bɛɛ nisɔndiyalen don a fɔli o ye koba ye mais a kɛli o de ye koba ye. O de y'a to ne yɛrɛ ni n ka baarakɛlaw an bɛna an cɛsiri k'a lajɛ mɔgɔ ninnu kɛrɛfɛ baara in bɛ kɛ ka ɲɛ cogoya min na. Ko nin wale in k'a bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ maliden kɔni ka taali la jamana kɔ kan ka t'i yɛrɛ furakɛ o kɔfɛ kɛnɛya ɲuman ka se k'o di maliden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma. Parce que nin na sisan dɔgɔtɔrɔsow bɛna sɔrɔ ka ɲɛ dernière génération baarakɛminɛnw bɛna sɔrɔ dernière génération problème dɔw b'an na o ye ressources humaines jan n'a ban wagati cɛ an bɛ fɛɛrɛ fɛnɛ kɛ pour que an ka se ka dɔ b'o fɛnɛ na pour que an ka se ka dɔgɔtɔrɔw sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ jolenw ni infirmiers ani personnel sanitaire bɛɛ ni dɔgɔtɔrɔso kelen-kelen bɛɛ la baara ka se ka kɛ ka ɲɛ pour que ka maliden bɛɛ lafiya.
ka fara ni baarabolo ninnu kan ni o ye ka dɔgɔtɔrɔsow ni o ye kɛnɛyasow ye ka olu kɔni labonya ani ka minɛ ɲɛnamaw bila kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye kɛnɛya ɲuman ka di jamanadenw ma. Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma ko ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ko nin baara in fanba bɛna sinsin malidenw yɛrɛ de kan ni o ye ressources humaines ye. Kunnafoni nasira wɛrɛ la ale bi ka ladɔnniya k'a fɔ Mali furanjira faga ɲɛma ni wulikajɔ ninnu kɛnɛ ka ale ye laseli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Barikada ala min bi dɔ yira na sabula da kan ni kun ye jamanadenw ka laɲini kɛnɛya ko ni y'a jateminɛ 27 ans tɛmɛnen an y'a fɔ discours kɔnɔna la k'an bɛna bayɛlɛmali dɔ kɛ kɛnɛya ko hukumu na ka kɛnɛyaso kura caman jɔ donc ala barika la o de baara daminɛla bi. Ni y'a jateminɛ ni baara min na kɛ sisan a b'a to an ka jamanadenw tɛna degunba sɔrɔ kɛnɛya hukumu la. Ni y'a ye arrondissement ninnu ne tun b'a fɔ fɔlɔ ko an ka commune olu yɛrɛ bɛna kɛ arrondissement sisan o arrondissement 7 ninnu ni dɔgɔtɔrɔsoba bɛna jɔ a bɛɛ kelen-kelen na a b'a to taga seginba o bɛna dɔgɔya parce que ni y'a jateminɛ fɔlɔ mɔgɔw bɛ taa Kati dɔw bɛ taa Ponge dɔw bɛ taa jamana yɛrɛ kɔ kan pour ka t'u furakɛ ni dɔgɔtɔrɔso kura min bɛna jɔ o bɛ kɛ jigiya ye mun b'a to jamanadenw hali se tɛ mun ye ka taxi ta k'u ka mobili ta u bɛ t'u ka arrondissement kɔnɔna la k'u furakɛ a bɛ kɛ sababu fana jamana bɛ wari min bila a ka wanganden kɔnɔ mun b'a to jamanadenw tɛ u yɛrɛ furakɛ kɔ kan caman ba fana bɛna b'o la an bɛ foli bila jamanadenw na ka foli bila ministre premier ministre gouvernement mɔgɔw ani maliyɛn fɛn ye timinanja kɛ nin baara la ka foli bila u bɛɛ la a nafaba wɛrɛ yɛrɛ min ye i b'a baara ka bon mais ala barika la a baara bɛna kɛ jamanadenw ka musaka de ye jamana kɛ jamana waganden wari min jamana waganden kɔnɔ a bɛna kura wari tɛna bɔ kɔfɛ ka na donc a baara bɛna kɛ hukumu saba la a fɔlɔfɔlɔ o ye n'an b'a fɔ ma ko CSRF ninnu olu ba bɛna yɛlɛma ka kɛ hôpitaux district ye n'o banna yen hôpitaux district kura wɛrɛ fana bɛna jɔ mun bɛna kɛ kura ye o bɛna jɔ jamana fan caman na donc a sabanan ye u b'a fɔ ko hôpitaux régionaux o fana bɛna jɔ an ka région caman na mun b'a to hali bi jamanaden caman fanba bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na an bɛ foli bila ministre ye k'a fɔ a ka jija a n'a ka jɛɲɔgɔnw mun b'a to waati min fɔra waati min b'a to nin baara bɛ ban waati o ka jateminɛ o ka bato mun b'a to ni baara banna jamanadenw bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya cogo min na. ale bi ala ka nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ la kunnafoni bɛ taa ɲɛ ka ladɔnniya k'a fɔ bi lansara-tile waati kasara ye ka fɔ jiginɛ ale siège sɔrɔ AC 2000 la tasuma wulila tasuma min wulila jɔn a la tasuma in kɔni wulila sababu na o kɔni ma se ka ɲɛdɔn nka min ye protection civile maaw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka tasuma in kɔni dala faga Mamadu Jalo ale tari ɲɛmada a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ bi lansara-tile waati fɛn min ye sisikulu dɔ wulila an ka jamana faaba kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka maa caman gan a kamana na wulikajɔw kɔfɛ an ye sisi in nɔbɔ ni ka taa ɲɛ da a waleyaw kan kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ jiginɛ ɲɛmayasoba tasuma wulilen don ale de la hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ sanga min na ye ko sisan nɔ kun jɔnjɔn ma sɔrɔ min kɛra sababu ye ka nin tasuma in wuli nka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan olu ye seereya dɔw kan ye maa min na an sigilen don an tilala dumuni na an y'a ye tasuma wulilen don sisi wulilenba de don bon an n'a tun ka jan dɔɔni mais an ye moto ta ka boli ka na donc an nana sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ a sanfɛ olu yɛrɛ b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ siri pour que u bɛ se ka jigin mais ala barika la jurukisɛ dɔ tun b'u bolo sanfɛ o jurukisɛ misɛnmanin dɔ tun don donc u y'o de bila ka jigin comme ça ala y'a kɛ sapeur pompier mɔgɔw sera ka se yan joona joona u ye jurukisɛ kumaba dɔ siri o la donc maintenant u ka jurukisɛ kumaba in yɛlɛnen kɔfɛ denmisɛnnin ninnu 2 ye juru minɛ ka jigin sisan kɔni n b'a dɔn a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na foyi tɛ se ka ɲɛfɔ sisan min bɛ a yira k'a fɔ ko tasuma wuli in kun de ye nin ye san pour le moment parce que comme lakanabaaw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan u b'a la k'a vérifier ni kun jɔnjɔn min sɔrɔla hakili b'a la n'ala sɔnna ma u bɛ ɲɛfɔli kɛ o tɔw la quoi. ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fo ka taa se sapeur pompier mɔgɔw ma sangani kungurunin kɔnɔ fɛn min ye nin tasuma kofɔlen a kɔni sera ka faga hali n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ kan tiɲɛni caman kɛra min kɛra minankunda n'o dɔw bɛ tali kɛ mɔbiliw motow fo ka taa se groupe électrogènew ma ani fɛnɛ fɛn min ye gafe minnu bɛ nin cakɛda kofɔlen kɔnɔ a caman jenina nka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ basima ma si sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ nin kasara in a kɔni kɛra fɛn ye min bɛ maa jigi waru tasuma in bɛ wuli wagati min na
ne yɛrɛ nana ne yɛrɛ tun bɛ ka ɲininkali de kɛ mɔgɔ minnu jiginna ne b'u ɲininka n'a sɔrɔla est ce que mɔgɔ bɛ kɔnɔna na wa donc u jiginnen kɔfɛ ne taara u yɛrɛ ɲininka n ko est ce que mɔgɔ bɛ kɔnɔna na u ko ko mɔgɔ si tɛ yen donc ne bɛ se k'a fɔ ne nana sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ kɔnɔna na tuguni quoi. O hukumu kɔnɔ k'a fɔ jiginnen ɲɛmaaso u y'a yira k'a fɔ a don n'a nataw la u bɛna le wulikajɔw kɛ cogo min na ka kunnafoni jɔnjɔn da jamanadenw tulo kan. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin tasuma in kun bɔlen fɛn min ye an ka sapeur pompier maaw ye u kɔni u ka baara ɲɛdɔn an'u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ka se ka nin tasuma kofɔlen nin k'a faga. O baara ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛra directeur régional ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ni ka baaraw tagabolo jateminɛ walasa fɛn min ye kasara ye ni ka dan sira la. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma bololafɛn mun tiɲɛna ala k'u nɔnɔ bila a ye joona. Kunnafoni bɛ taa ɲɛ nin waati na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni subahana mansinw ale ni bɔlɔlɔsira carili ye ni kunnafoniya kɔni bɛ taga joona joona ko nin wale ninnu ye fɛnw ye mun kɔni kɛlen don sababu ye ka dankari maa minnu bɛ sɛbɛnni kɛ gafew kɔnɔna na ni o ye journaux ye ko olu yɛrɛ ka sɔrɔ kow bɛ cogo di nin waati na ka se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ nin na Isa Sise ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye. Fɔlɔ kunnafoni gafe kun ye kunnafoni sɔrɔyɔrɔba ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi gɛlɛya caman b'a baara la ka sababu kɛ bɔlɔlɔ ye walima maliyɛnw ka nafabɔbaliya fo ka taa se jamana yɛrɛ togoya ma. Jamana kɛlen bɛ ka musaka dɔ boloda san o san o bɛ di kunnafonidilaw ma n'o bɛ taa miliyɔn 200 ɲɔgɔn na o fɛn daminɛna kabini Alpha Umaru Konare ka tile transition daminɛnen kɔni na nin y'a san 5 ye an kɔni an ma dɛrɛmɛ 1 sɔrɔ o wari la. Je sais que gɛlɛyaw b'an kan mais gɛlɛya ninnu k'a fɔ ko bɛ kɛ sababu ye ko anw ka tunu pewu ne ɲɛ tɛ o la. Moyen tɛ journaliw bolo. Journalistes bɛ baara kɛ gɛlɛya de kɔnɔ. Journaux ninnu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Partenaires man ca. I b'a fɔ partenaires tɛ yen. Kunnafoni gafe bɔli wagati falennin kɔ gafe dilantaw dɔgɔyara k'a kun kɛ kalanikɛla ɲɛnama tɛ yen bilen wa dɛmɛbagaw fana dɔgɔyara. Journaux caman yɛrɛ bɛ u jɔra minnu bɛ gafe ninnu sɛbɛn caman jɔra minnu ma jɔ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ u tun bɛ bɔli hakɛ min kɛ semaine kɔnɔna la obligera ka dɔ b'o la non seulement an fɛ yan nɔ bi Mali kɔnɔ mɔgɔw tɛ gafe kalan ten kosɛbɛ mɔgɔw bɛ préférer ka revue de lajɛ revue de lamɛn arajosow la bon o yɔrɔ bɛ yen nɔ donc o la mɔgɔw tɛ journaux san. Nka o bɛɛ la tan kunnafoni gafetigi dɔw bɛ ka se ka dɔ sɔrɔ. Bibi na kɔni saba an bɛ san yɛrɛ kɔrɔ an bɛ bɔ bi régulièrement n'i y'a jateminɛ sisan an bɛ papier kan an bɛ neti kan fana i bɛ papier san cogoya min na neti fana kan i b'an ka article kalan i bɛ wari dɔ sara. Bamako kɔnɔ kunnafoni gafe feereyɔrɔ man ca tuguni ka sababu kɛ maliyɛn fanba bɛ u kunnafoni bɔlɔlɔw fɛ. An bɛ don min na i ko bi kɔni journal kɔni a b'a tɔgɔ journal feereli b'a tɔgɔ de bolo bi an yɛrɛ mun b'a la an kɔni an b'a la parce que a kɛra an ka baara ye an tɛ baara wɛrɛ dɔn sinon a tɔ tora an k'a bila de maliyɛn an tɛ lecturikɛla man ca yan. Journal nafa ka bon kosɛbɛ i ka journaliste san k'i informer ka kalan k'a faamu o nafa ka bon ni réseaux sociaux ye quoi parce que réseaux sociaux ninnu caman tɛ tiɲɛ fɔ quoi tɛ tiɲɛ fɔ bon u b'a ta ten k'a fɔ alors que journal ninnu olu bɛ information sɛgɛsɛgɛ. Ni kunnafoni gafew tɛ ka se ka bɔ u yɛrɛ la bɔlɔlɔ ka taga ɲɛ sen bɛ o la ka d'a kan maa caman bɛ olu de kan wagati bɛɛ. Kunnafoni ninnu caman bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan donc n'i ye information bila parce que téléphone de bɛ bɛɛ bolo mɔgɔw ka baara ka ca téléphone de la bi i mana fɛn i préfère n'u taara site dɔ kan u bɛ se ka information sɔrɔ donc les gens ne se fatiguent plus k'a fɔ k'u bɛ journal papier ta k'a kalan. Yala an bɛ se k'a fɔ ko don dɔ kunnafoni gafew bɛ tunu Mali kɔnɔ wa? An kɔni bɛ se ka mun fɔ o ye de dunuya bɛ ka yɛlɛma cogo min na a dilanbagaw kan k'a lajɛ k'u bɛrɛ bɛn kunnafoni dicogo wɛrɛw ma i n'a fɔ bɔlɔlɔ siraw b'a kɛ cogo min na. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na ka dugawu kɛ ko Ala ka jamanaba in lataa ɲɛ. A cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1
encore, c'est recommandé. Au Cassim encore, c'est de la qualité. Andy Baratelima, Chenyuma, Songo Damatemedia, Songo Damatemedia, Andy Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. Sojo na una fiera, pentiri que na una fiera. Ibe nana ni hera, Malion severa. Andu intérieur, andu extérieur. Songo Damatemedia do, Anisim encore. Abara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuguya, Songo Damatemedia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani, kene mata, abara no